إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى اله واصحابه وسلم تسليما كثيرا اما بعد عباد الله قال تعالى بسم الله الرحمن الرحيم ولأسر إن الإنسان لفي قصر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر an bɛ ala tanu an b'a yafa deli an bɛ a ɲini ala fɛ a k'an kisi ka bɔ an yɛrɛkun tɔɔrɔ ma n'an ka baara jugu ni ala ye jɔn min kanda mɔgɔ tɛ sɔrɔ min bɛ e fili ni ala ye jɔn min fana fili mɔgɔ tɛ sɔrɔ min b'i kanda an bɛ seereya batofɛn si tɛ min ni bato tiɲɛlama ka kan ni ala kelen pewu tɛ jɛɲɔgɔn tɛ ala la an bɛ seereya muhammadu ala ka jɔn dɔ ala ka ciden dɔ kisi ni nɛɛma b'a kan a n'a ka dunkɛw a n'a ka sebaw ala k'u kisi kisi min ka ca kosɛbɛ n'o tɛmɛna ka bɔ yen ala masa min kɔrɔtalen don sɔra surumani dɔ bɛ a ka kitabuba in kɔnɔ a ka suru ayaw la mɛ sɔra in maana ka dun kosɛbɛ sɔra imamuna shafi ko lawla ma anzala allahu ala nnasi la hadihi surat lakafatuhum imamuna shafi ko rahimahullah ko ni ala tun ma sɔra jigi mɔgɔw kan sɔra mun b'o waaju ni nin tɛ ko o sɔra in wasara ko a wasara waajuli ye bisimilahi rahmani rahim wali asir ala kalina ni wagati ye asiri ye wagati de hadamaden bɛ wagati min ɲɛnamaya ala kaniyala ye a dagalen bɛ ala ye a ka danfɛnw na a ka kali ni fɛn ye min y'a diya ale de ta ye a ka danfɛnw ye a dagara a ka kali ni fɛn ye min y'a diya a ka danfɛnw na mɛ danfɛn a tɛ daga e k'i kali n'i ɲɔgɔnna danfɛn ye n'i y'o kɛ i ye fulankafoya fitinin dɔ kɛ mɛ ala ta y'a ka danfɛnw ye a bɛ kali ni fɛn ye a ka danfɛnw ye min y'a diya ni ala kalina ni min ye fana a ka danfɛnw na o b'a yira ko o fɛn ye fɛnba de ye o ko masina i b'a sɔrɔ fɛnba dɔ de don ou bien koba dɔ de b'a nɔfɛ o de y'a sɔrɔ ala kalina n'a ye o de y'a to ala kalina ni wagati ye hadamaden bɛ wagati min ɲɛnamaya fɛnba de don tuma min ciden ka hadisa dɔ kɔnɔ ko lan tazulu qadama abudi hatta yusalu an arba an umurihi fima afnahu wa an ilmihi fima faala wa an malihi min ayna iktasabahu fima anfaqa wa an jismihi fima abulahu ni hadisa ciden ko yawmal qiyama do jo ni hadamadenw bɔra kaburu kɔnɔ jɔra kiyama kɛnɛ kan jon tɛ se ka senfara ta ka bɔ a nɔ la ko i bɛ taa arijanna ou bien i bɛ taa tasuma kɔnɔ fo ala k'i ɲininka fɛn naani la o fɛn naani fula in bɛɛ ye wagati ko de fɛn naani a tilancɛ fula in a bɛɛ bɛ hadamaden ka wagati de kan i tɛ sen bɔ i nɔ la ko i bɛ taa arijanna ou bien i bɛ taa tasuma kɔnɔ fo ala k'i ɲininka fɛn naani la a fɔlɔ ye mun ye A b'i ɲininka i si la, i si ban mun na, i bɛ ɲininka o la. Filanan ye mun ye? I ka dɔnni, dɔnni min dir'i ma, i ye mun kɛ a kɔnɔ? Sabanan ye mun ye? I ka nafolo, i y'a sɔrɔ cogo di, i y'a nafagati cogo di? Naaninan, i farikolo, i y'a a kɔrɔ mun na? Farikolo, i y'a lakɔrɔ mun na? Hɛrɛ don ou bien juguma don? Donc min ye i si ban mun na ani i farikolo ban mun na, ninnu fila dulolen bɛ wagati de la. Wagati ye fɛnba de, hadamaden k'i janto i ka wagati la, wagati ni min dir'i ma i ka diɲɛ ɲɛnamaya kɔnɔ. O de y'a to Ala kalina n'a ye kelen tuma min, Ala kalina ni wagati, a ko: innal insana lafi kusuri. A ko hadamaden bɛɛ bɛ perdu kɔnɔ. E ye cɛ ye o, e ye muso ye o, i ye makɔrɔba ye, i ye denmisɛnnin ye o, i ye setigi ye, i ye fantan ye, i ye maani, i ye maaba ye o, a bɛɛ de bɛ perdu kɔnɔ. Innal insana lafi kusuri. Ala ko hadamaden bɛɛ bɛ perdu kɔnɔ. Ala ye mɔgɔ jumɛn bɔ nin perdu kɔnɔ? Ni mankutu naani, jogo naani, n'olu sabatira mɔgɔ minnu ma, o bɔra perdu in kɔnɔ. Olu ma perdu u ka diɲɛ ɲɛnamaya la, u ma, u tɛ perdu lahara fana. Innal insana lafi kusuri, hadamaden bɛɛ bɛ perdu kɔnɔ, illa alladhina amanu. Istisinaw nana, Ala ye mɔgɔw dɔ bɔ perdu in kɔnɔ. Illa alladhina amanu, fo mɔgɔ minnu limaniyara. Al-imanu huwa qawlu bil lisani wal i'tiqadu bil qalbi wal amalu bil jawarihi, yazidu bi taati wa yanqusu bil masiya. Fo ni mɔgɔ minnu limaniyara. Limaniya ye jumɛn ye? Ka limaniya kuma fɔ ni nɛn ye, i dusukun ka siri fana ka da la, i ka sufɛw ka baara kɛ. Limaniya bɛ jidi n'i ye Ala bato, limaniya bɛ nagasi n'i ye Ala sɔsɔ. قال الحسن البصري رحمه الله: ليس الإيمان بالتمني ولا بالتهلي، ولكن ما وقر في القلب وصدقه الأمل. الحسن البصري ko a ko limaniya tɛ ka nata dɔrɔn ne ye mumini ye. A ko limaniya t'o ye. Limaniya tɛ fana k'i yɛrɛ masiri limaniya minɛnw b'i la. Limaniya t'o ye dɛ. A ko limaniya ye dɛ min sabatira dusukun kɔnɔ, kɛwalew y'a yira. Limaniya ye dɛ min sabatira i dusukun kɔnɔ, i ka kɛwalew fana y'a yira. Laysa al-iman bitahalli wala bitamanni, walakin ma waqara fil qalbi wa saddaqahu al-amal. Min sabatira dusukun kɔnɔ, baaraw fana y'a a yira k'o tiɲɛtigiya. Nin de tɔgɔ ko limaniya. Nin ye fɔlɔ ye, illa alladhina amanu, fo mɔgɔ minnu limaniyara. Filanan, wa amilu salihat, u ye baara ɲuman kɛ. Baara ɲuman ye jumɛn ye? Al-amalu salihu lahu saratani asasiyatayni asasiyayni: al-ikhlasu lillahi wal mutaba'atu lirrasul. Baara ɲuman sarati belebeleba fila b'a la: baara ka kilasi Ala kelen pewu ye, baara ka bɛn ciden ka sunna ma, sallallahu alaihi wa sallam. Ni baara ma kilasi Ala ya, donna siriku kɔnɔ. Faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan saliha wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. Ala ko mɔgɔ min bɛ Ala ka kunbɛnɲɔgɔnya jigi yɔmalikiyama don, i ka baara ɲuman kɛ, i kana foyi fara Ala ka baara ɲuman in kɛtɔ baara ɲuman in kɛli la. Nin ye sarati fɔlɔ ye. Ni baara ma kalasala ye dɔrɔn, a kɛra siriku ye. Sarati filanan, almutaba'atu lirrasuli, baara ka bɛn ciden ka sunna ma, sallallahu alaihi wa sallam. Ni baara ma bɛn ciden ka sunna ma dɔrɔn, o fana tɔgɔ de ye ko bidiya. قال صلى الله عليه وسلم: وكل بدعة دلالة. Ciden ko bidiya bɛ fili. وقال صلى الله عليه وسلم: من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد. Ciden ko ni mɔgɔ mɔgɔ ye baara kɛ, baara min ni ale ka yamaruya ta kan, i ka baara bɛ saga, a bɛ sagi i ma. Wala baara ɲuman, Ala ye mɔgɔ minnu bɔ bɔ perdu kɔnɔ. A mankutu filanan, jogo filanan ye jumɛn ye? Baara ɲuman kɛli, baaraw ka kalasi Ala ye, baaraw ka bɛn ciden ka sunna ma sallallahu alaihi wasallam. Nin ye mankutu filanan ye. Mankutu sabanan ye jumɛn ye? Ni mɔgɔ min ye o sɔrɔ, i bɔra diɲɛ pɛrɛdi kɔnɔ, i bɔra lagara pɛrɛdi kɔnɔ. Watawasaw bilhaqi, ka ɲɔgɔn yamara ni tiɲɛ ye. Alhaqu diddul batil. Tiɲɛ ye mun ye? Nkalon tana, o de tɔgɔ ko tiɲɛ. U ye ɲɔgɔn waso ɲɔgɔn na ka ɲɔgɔn yamara ni tiɲɛ kɛli ye. A bɛ don o kɔnɔ al-amru bil ma'rufi wa nahyi anil munkari, ka mɔgɔw yamara ni ɲumanw ye, ka mɔgɔw fatanya ka bɔ kojuguw ma. O bɛ don watawasaw bil haqqi, o bɛ don o kɔnɔ. Hadamaden, n'i yɛrɛ ɲana, i kana to i yɛrɛ ɲali ma dɛ. Mɔgɔ wɛrɛw de dila i nɔfɛ, mɔgɔ wɛrɛw dila i nɔfɛ. O de ye ɲamariyali ye, ka ɲɔgɔn ɲamara ni ɲuman ye, ka ɲɔgɔn fatanya ka bɔ juguman ma. Ala ye banisirailakaw danga tuma min ni kojugu kɛra u ni ɲɔgɔn cɛ, u tɛ ɲɔgɔn bali kojugu in na. Ala y'u danga k'u mabɔ a ka nɛɛma ma. Silama mantonw, ciden ka mantonw, Ala ko: kuntum ghayra ummati ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Ala ko ciden ka mantonw ma: jama jama bɔra diɲɛ kɔnɔ, aw de ye diɲɛ ka jama bɛɛ sɔn hɛrɛma ye. Mun na? A bɛ ɲɔgɔn yamaruya ni ɲuman ye, a bɛ ɲɔgɔn fatanya ka bɔ juguman ma. Donc mantonw, n kana ɲɔgɔn ye juguman na ka ɲɔgɔn to juguman na. An kana ɲuman ye ɲɔgɔn ye, ɲan tɛ ɲɔgɔn yamaruya n'a ye. N'i bilala i yɛrɛ ɲana, mɔgɔ wɛrɛw ɲa i nɔfɛ, o de b'i labɔ pɛrɛdi kɔnɔ dɛ, o de b'i labɔ pɛrɛdi kɔnɔ. Watawasaw bil haqqi. بارك الله لي ولكم في القرآن الحكيم ونفعني وإياكم بما فيه من الذكر الحكيم. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب، واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. Tuma mankutu sabanan, Ala ko: watawasaw bil haqq. U ye ɲɔgɔn yamara ni tiɲɛ ye, maana ka ɲɔgɔn yamara ni ɲuman ye, ka ɲɔgɔn fatanya ka bɔ juguman ma. U yɛrɛw ɲana, u ye mɔgɔ wɛrɛw dila u nɔfɛ. Ni nin jogo sabatira mɔgɔ minnu ma, nin ye jogo sabanan ye, nin bɛ bɔ diɲɛ pɛrɛdi, lagara pɛrɛdi kɔnɔ. Naaninan, watawasaw bisaburi. U ye ɲɔgɔn yamaruya ka ɲɔgɔn waso ɲɔgɔnya ni sabali fana ye. Yala sabali in kɔrɔ da ye wa? Ni e ye Ala ka tiɲɛ fɔ, ni degun y'i sɔrɔ, tɔɔrɔ y'i sɔrɔ, i ka tiɲɛ in fɔli to yen? Ou bien ni e ye tiɲɛ in kɛ, i ye baara kɛ ni tiɲɛ ye, degun y'i sɔrɔ, tɔɔrɔ k'i sɔrɔ, i ka tiɲɛ in baara ye, i k'a to yen wa? O de ye sabali ye la. I bɛ tiɲɛ fɔ de. N'i ye tiɲɛ in fɔ, i ye mɔgɔ yamara ni tiɲɛ ye, ou bien e ye tiɲɛ kɛ, degun de b'a la, tɔɔrɔ de b'a la, i bɛ to i ka tiɲɛ fɔ ka dɛ. Tɔɔrɔ min bɛ tiɲɛ fɔli la, degun min bɛ tiɲɛ fɔli la, i k'a ko i ka sabali a kɔrɔ. I kana i ka tiɲɛ fɔli to yen. Degun min b'a la, tɔɔrɔ min b'a la, i b'o de ku ka sabali o kɔrɔ. Tiɲɛ kɛlen, n'i ye tiɲɛ kɛ, tɔɔrɔ min b'a la, degun min b'a la, o kana to ko n'i bɛ tiɲɛ in kɛli to yen dɛ. E bɛ tiɲɛ in kɛ dɛ, degun min b'a la, tɔɔrɔ min b'a la, i bɛ muɲa kɔnɔ, i bɛ sabara kɔnɔ, i bɛ sabari o kɔrɔ. Sabari fana, a tilalen don ka taa tila yɔrɔma saba: asaburu ala taatillahi, wa saburu an maasiyatillahi, wa saburu ala aqdarillahi almulima. Ka sabali ka Ala bato. Hadamaden, ni sabali ni muɲu tɛ, bato tɛ se ka kɛ. Hari an filɛ don min na bi, ni sali ni juma farala ɲɔgɔn kan, ni mɔgɔ min ye sali kɛnɛ in kɛ, juma in wajibi binna ka bɔ i kan. Mɛ ni e y'a a ko i b'i ka baaraw bila, degun min b'a la, i y'o bila ka na juma la, hari bi sabali de b'o kɛ. Nin de tɔgɔ ye ko ka sabali ka Ala bato. Ala bato dɔ ka gɛlɛn, n'i ma muɲu ka sabali de, i tɛ se k'u kɛ. Nin de sabali kalite fɔlɔ ye, ka sabali ka Ala bato. Filanan, wa sabra maasiyatillahi, ka sabali ka Ala sɔsɔw ye k'u to yen. Ala sɔsɔ caman bɛ yen, ni dungɔw de don. Hadamaden fana ka ni dungɔ to yen, a ka gɛlɛn dɛ. N'i ma sabali dɛ, i tɛ se k'i ka ni dungɔ to yen. Sabali kalite filanan y'o de ye, ka sabali ka Ala sɔsɔ ye k'a to yen. Sabali kalite sabanan, wa saburu ala akidaril mulima, ka sabali Ala ka latigɛ diminenw kɔrɔ. Ni hadamaden ko i bɛ jɔ ni diina ye, an bɛ diɲɛ laban min na, latigɛ diminenw b'i sɔrɔ. Latigɛ dɔw bɛ yen, o bɛ bɔ Ala yɛrɛ fɛ k'i sɔrɔ. Tɔɔrɔw dɔ bɛ yen, o bɛ bɔ i ɲɔgɔnna danfɛn de fɛ k'i sɔrɔ. Ciden ko sallallahu alaihi wasallam, a ko yati ala nasi jaman ashabir ala dinihi kalqabid ala jamur. Ciden ko wagati bɛna hadamadenw ma, ni mɔgɔ min ko i bɛ sabali ka diinɛ tiɲɛ kan, ciden ni seyibaw ni taabinaw ni taabi taabinaw ye diinɛ baara cogo min, u y'a fɔ cogo min, u y'a kɛ cogo min, ne b'a kɛ o cogo de la. Ciden ko a bɛ komi tasuma kami b'i bolo. A ko diɲɛ wagatiw dɔ bɛ na, ni mɔgɔ min ko i bɛ sabali diinɛ tiɲɛ de kan k'a fɔ k'a kɛ, a bɛ komi tasuma kami b'i bolo. Mɛ tasuma kami, i t'a bila dɛ, i b'i tɛgɛ kuru a la dɛ fo ka taa suma i bolo. K'a fɔ n ye tiɲɛ fɔ, n ye tiɲɛ kɛ, n ye tɔɔrɔ sɔrɔ, o t'a to ko i ka tɔɔrɔ, o t'a to ko i ka tiɲɛ in to ye dɛ. I kana fɔli to, i kana kɛli tɛ. Lugumana y'o de fɔ a den ye: ya bunayya aqimi sala wa amur bil ma'ruf wa nahy anil munkar wasbir ala ma asabaka. A ko n den, farila salli duuru nati u cogo la. N den, salli nati a cogo la. N den, salli nati a cogo la. I ka mɔgɔ ɲamara ni ɲuman ye, i ka mɔgɔ fatanya ka bɔ juguman ma. Tɔɔrɔ min b'i sɔrɔ mɔgɔw ɲamara ni ɲuman ye, tɔɔrɔ min b'i sɔrɔ o la, mɔgɔw fatani ka bɔ juguman ma, tɔɔrɔ min b'i sɔrɔ o la, i ka sabali o kɔrɔ. N'o mana maa fɔ a den ye salli nata cogo la, mɔgɔw ɲamara ni ɲuman ye, mɔgɔw fatanya ka bɔ juguman ma, ni tɔɔrɔ y'i sɔrɔ, a bila. A m'o fɔ a ye dɛ. A ko mɔgɔw ɲamara ni ɲuman ye, mɔgɔw fatanya ka bɔ juguman ma, tɔɔrɔ min b'i sɔrɔ o kɔnɔ, i bɛ sabali tɔɔrɔ in de kɔrɔ. Kana ɲamarali in to ye, kana balili in to ye. Tɔɔrɔ min y'i sɔrɔ, i bɛ sabali o de kɔrɔ. Balima, nin sɔrɔ la, o de y'a to Sheikh Muhammadu bin Abdul Wahab a ko a wajibilen b'an kan masayila naani, an k'u dɔn ka baara kɛ n'u ye. A fɔlɔ ye mun ye? Ali ilimu. Silama kelen kelen, i ka diinɛ kalan, i k'a ɲɛdɔn. Kuma mana i ka farida kɛrɛkɛrɛlenw u kala, i k'o ɲɛdɔn, i k'a ɲɛdɔn, o bɛ silama kelen kelen kan. A filanan, wal amalu bihi. N'i ye dɔɔni min kalan k'a dɔn, baara kɛ n'i ka dɔɔni ye, baara kɛ n'i ka dɔɔni ye. Nin ye filanan ye. A ko sabanan ye mun ye? Wa da'awatu ilayhi. E ye dɔɔni min kalan, i kana to ko n kalanna, dɔɔni bɛ n bolo, i ka sigi k'i bolow fara ɲɔgɔn kan, k'i senw fara ɲɔgɔn kan ka sigi. Ayi, n'i ye dɔɔni min kalan, i y'a dɔn, e yɛrɛ ka baara kɛ n'a ye dɛ. O de y'a to bayitulikɛla dɔ ko, a ko mɔgɔ min, dɔɔnikɛbaga min n'a tɛ baara kɛ ni a ka dɔɔni ye, ko o bɛ janga ka taa bɔri batɔla ɲɛ. Al-alim la ya'malanna bi ilmi bi ilmi mu'ajjabu min qabli ubadil awsan. Ko dɔnnikɛbaa dɔnnikɛbaga n'a tɛ baara kɛ n'a ka dɔnni ye, ale bɛ lajaba bɔri batola ɲɛ. Bayitulikɛla bayitu awa karamɔgɔw ko nin kɔrɔ ye mun ye? Parce que bɔli batola musiriki don dɛ, mais ale ka tɔɔrɔ a b'a yɛrɛ de kan. Mais ni mɔgɔ min ma kalan, jahili, n'a ko a ka kuma diina la, a ka baara kɛ diina la, ale ka tɔɔrɔ bɛ mantɔnw de kan. Dɔnnikɛbaga n'a ma baara kɛ ni a ka dɔnni ye, a ka man a ka tɔɔrɔ bɛ tɛmɛ a yɛrɛ de kan ka taa mɔgɔ wɛrɛ ma, parce que u b'a fɔ n'i y'a ye karisa ma nin kɛ, sunna de tɛ, n'i y'a ye karisa ma nin kɛ, farida de tɛ, n'i m'a ye karisa ma nin kɛ, wajibi de tɛ. O bɛ hadamadenw sagi ka bɔ Ala ka diina de ma. Min tɛ baara kɛ ni a ka dɔnni ye, wala ko filanan, i ka baara kɛ ni dɔnni ye. Sabanan, wa dawatu ilayhi, i ka weleli kɛ ka taa dɔnni ma. I ye dɔnni min kalan, e yɛrɛ ye baara kɛ n'a ye, mɔgɔw wele ka taa ma. Wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr, mɔgɔw wele ka taa ma. A ko nin ye sabanan ye. Naaninan, wa sabaru wa sabru ala adafi, i ka sabali dawa in fana kɔnɔna na. Tɔɔrɔ min b'i sɔrɔ dawa in kama, i ka sabali tɔɔrɔ in kɔrɔ. Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahab a ye nin masayila naani istinbatu ka bɔ nin sɔra suruma ma. A wajibira hadamaden kelen kelen kan arba'ul masail, masayila naani, an k'o dɔn. Fɔlɔ, i ka kalan. Filanan, n'i ye min kalan, i ka baara kɛ n'a ye. Sabanan, e ye min kalan, i ye baara kɛ n'a ye, kan'a to n yɛrɛ ɲana, n mako tɛ mɔgɔ wɛrɛ bolo. Dawa kɛ, mɔgɔw dawa ka taa ma. Naaninan, tɔɔrɔ minnu bɛ sɔrɔ dawa in kɔnɔna na, i ka sabali tɔɔrɔ in kɔrɔ. A kɛra sa tɔɔrɔ in latigɛ bɔra Ala yɛrɛ de fɛ k'i sɔrɔ, sabali a kɔrɔ. A kɛra sa tɔɔrɔ in latigɛ bɔra Ala de yɔrɔ, mais i ɲɔgɔnna danfɛn de ye tɔɔrɔ in ta k'i sɛgɛrɛ ka lasi ma, sabara a kɔrɔ. Wala n balima, nin wasiya kan minnu filɛ nin ye, nin wasiya kan naani, nin jogo naani, nin ko naani, nin sɔra surumani in kɔnɔ, n'a maana ka dun, ni mɔgɔ min ye baara kɛ n'a ye, e bɔra diɲɛ pɛrɛdi kɔnɔ, i bɔra lagara pɛrɛdi kɔnɔ. An bɛ Ala deli, Ala ka nin mankutu naani sabatan na. Min ye diɲɛ pɛrɛdi, lagara pɛrɛdi, Ala k'an kisi a ma. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم اجعل الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.